TV la bɔgɔ ni waati an ka foli bɔ ye an mana kɛ fɛn bamanankan fɔlɔw don bamanankan émission don Araficom sanfɛla la Araficom ye émission kelen min ta semaine kɔnɔ k'a lase aw ma cogo di an bɛ se ka segin an ka kan ma cogo di an bɛ se ka an ka kalan n'an ka fɛn bɛɛ lajɛlen k'an ka kan na k'an yɛrɛ ye an ka kan kɔnɔ k'an yɛrɛ ye an ka jamana kɔnɔ o de ye Araficom TV ka laɲini ye o de ye nin émission in ka laɲini ye émission min sigilen don bamanankan gɛrɛgɛrɛ kan Araficom sanfɛ an bɛ misaliyaw de ta kuma bɛɛ wagati bɛɛ fan caman kana yira aw la halisa an tɛ retard la an ka kanko la an tɛ retard la an ka bamanankanko la an bɛ se ka segin ka na cogo di an ka bamanankan in ma an b'a laɲini fo laɲiniw ka sabati an tɛ décourager a la ka d'a ka jamana ko de don ka d'a ka yɛrɛ ko de don n'i ye ko o ko kɛ jamana ko la i y'a k'i yɛrɛ ye dɔ b'a daminɛ bi o tɛ se ka laban mais mɔgɔ wɛrɛ bɛ na o kɔfɛ o fana b'i ta k'a la dɔ la o b'a laban dɔ la o t'a laban donc ko in ye o de ye a sera ka kɛ anw tile la o an b'a kan ni Ala sɔnna a ma se ka kɛ an tile la o an b'a kan wa fo nɔ ka bɔ a ko la fɛnɛ sinon an t'a dabila an bɛ wagati min na ko sisan Mali kura ko kuma bɛ sen na kuma bɛ ka caya ko Mali an ka Mali yɛlɛma ka Mali kɛ Mali kura ye an ka Mali kɛ Mali kura ye n'an bɛ Mali kɛ Mali kura ye o ti sabati dɔ wɛrɛ la fo an ka fɛn caman de falen an ka sigi kɔnɔna na o fɛn fɔlɔ falen ta kan ka kɛ mun ye o ye an ka kan ye fɔlɔ an bɛ kan min fɔ la an ka baaradaw la an ka kalanyɔrɔ la o ci an ka kan ye n'an sera ka segin ka na an yɛrɛ ka kan ma o de bɛ an ka Mali kura ko sana yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ fɔlɔ an taara accord dɔ signé ni djihadistes ye walima terroristes ye kɔrɔnfɛla la accord d'Alger b'o la accord de Ouagadougou b'o la accord même Bamako dɔw kɛra Bamakɔ yan nɔ a kɛra kan wɛrɛw de la an yɛrɛ tɛ kan minnu dɔn n'o ye nanzarakanw ye a wagatiw la a tɛmɛna a baaraw tun ka kɛ n'a sariyaw ye mais an seginna ka na bi cogoya min na mɔgɔw ɲɛ bɛ ka yɛlɛ an bɛ ka na an ka kan ma dɔɔni donc mɔgɔw y'a ye baara tɛ se ka kɛ ni accord ninnu ye accord ninnu a jɔra a gɛlɛya bɛ an ni mɔgɔw cɛ filiba de don an ka fɔlɔ mɔgɔkɔrɔbaw yɔrɔ minnu ye a accord ninnu signé n'i y'a ta k'a lajɛ Faransi filɛ nin ye a tɛ mɔgɔ si apprécier ɲuman na jango farafinna Faransi tɛ farafinna apprécier fiyewu n'i ye Faransi kelen ye k'i apprécier i bɛ taa sɔrɔ i y'i ka peuple trahir n'i y'i ka jamana kɔnɔdenw janfa tuma min na Faransi b'i tɛgɛrɛ f'i kun a b'i sankɔrɔta sanfɛ Bandaw ka wagati dɔ tɛmɛna yan nɔ an kɔrɔ kɔsannin na Faransi ko Bandaw ka kalo 3 ko transition in kalo 3 k'a bɛ ka baara min ko IBK ka san 6 walima san 7 k'a ma baara kɛ mais o Bandaw kelen a ma tɛmɛ kalo 1 kan an ko Bandaw ma ɲi coup d'état wɛrɛ kɛra Bandaw la o de kama n bɛ k'a fɔ a ye Faransi tɛ mɔgɔ apprécier fo n'i y'i ka jamana janfa mais u ye fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ yalasa nin transition mɔgɔ minnu bɛ yen n'o ye Asimi Sogɛl n'a ka mɔgɔ ye u ka se ka tugu kɔ a laɲini ma se ka sabati fɔlɔ an tɛ Ala deli o sabatili la ni an bɔra yen nɔ an bɛ taga yɔrɔ min na o y'an ka kalanyɔrɔ ye ni an taara an ka kalanyɔrɔ la k'an bɛ taa kalan kɛ Maliyɛn den Mali la yan nɔ an tɛ taa k'an bɛ taga sɛbɛnni kalan an bɛ taa sɛbɛnni ani kan de kalan ɲɔgɔn fɛ o bɛ anw bila retard la o ye diyagoya ye arabuw filɛ nin ye u bɛ sɛbɛnni kɛ u ka kan na u bɛ kalan kɛ u ka kan na Faransi yɛrɛ filɛ a bɛ sɛbɛnni kɛ Faransi kan na a bɛ kalan kɛ Faransɛ kan na anglais b'o cogo la minnu bɛ anglais fɔ mais anw fɛ yan nɔ Mali la yan nɔ anw bɛ taga école la ka taga Faransɛ de dege ka tila ka u ka sɛbɛnni fana dege a fila ɲɔgɔn fɛ o kama olu ka kilasiden Faransiw ni fɛnw na olu ka kilasiden san 7 bɛ min dɔn i bɛ taa sɔrɔ an ka kilasiden san 10 san 12 b'o de dɔn an ka san 7 an ka kilasi 7e année bɛ min kalan yan nɔ o bɛ kalan olu fɛ yen 4e année la parce que olu bɛ kan in dɔn ka ban olu ta ye dɔrɔn ka sɛbɛnni de kalan n'an fana sera ka segin ka na ka sɛbɛnni in ta k'o fara an ka kan in kan k'an banbaa kan ka Faransɛ in bila kɔfɛ a bɛ fisaya an ka sigi ma a bɛ fisaya an ka jamana ma don n'a nataw maa si tɛ kɛ i yɛrɛ ye n'i ka kan tɛ maa si tɛ lakodɔn n'i ka kan tɛ diɲɛ sariya foyi tɛ yen nɔ diɲɛ kɔnɔ min t'i yɛlɛma o kama ni nanzaraw tora ka sariya dɔw ta dɔrɔn ka sin k'a yɛlɛma a bɛ k'an bolo kabakobaw ye mais sariya bɛ yen nɔ sariya tɛ sariya dilan ka datugu a yɛrɛ da la sariya mana sariya dilan a bɛ bɔda dɔ bila a yɛrɛ ye mais hali a dilanbagaw tɛ o bɔda in yira mɔgɔ la mais ni sariya koronna sariya yɛrɛ da la don o don u bɛ bɔda in yira i la k'o de ye bɔda ye o kɔrɔ ye mun ye sariya bɛ se ka falen sanga ani wagati n'an bɔra yen nɔ an b'a ta k'a lajɛ
an ka jamana in kɔnɔ yan nɔ bamanankan nin fɔbaga ka ca an ka segin ka na an ka bamanankan ma o de y'an ka laɲini ye o de ye arafikomi ka laɲini ye o de y'an ka laɲini ye o de kan ka kɛ maliyɛn den fanba bɛɛ ka laɲini ye ka d'a kan an bɛ malikura ko de kɔnɔ n'i y'a mɛn malikura kankura don n'i y'a mɛn malikura baarada kuraw don n'i y'a mɛn malikura an ka kɛ an yɛrɛ ye o y'a fanba dɔ ye an kana malikura kuma fɔ bi ka malikɔrɔ kow kɛ o kɔnɔna na o tɛ a dɔ ye o t'an ka laɲini ye an b'a ɲini aw fɛ lamɛnbagaw an'an lajɛbagaw a ka video ninnu lamɛn ni ka partage ka taa fan bɛɛ fɛ cogo min na an ka laɲini bɛ se ka sabati a bɛ se ka se yɔrɔ la an ka laɲini ye a ka se yɔrɔ minnu na ye yalasa an ka laɲini don da la nin tun ye arafikomi ka bamanankan émission ye k'a lase aw ma nin wagati in na a k'an bɛ sigi wɛrɛ